dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ɲɛsinnen don muso kɔnɔmaw ale ni denyɛrɛninw ma n'a tɔgɔ dalen don Maroc jamana ɲɛmaa Roi Mohamed Sisi la ale dɔgɔtɔrɔso kofɔlen baaraw ninnu donna bi sɔgɔmada in na an ka minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga fɛ minisiri caman wɛrɛw olu tun bɛ a kɛrɛfɛ nin kɛnɛ in kan. Seliba natola in na a yirala k'a fɔ bazɛn minnu bɛ don gala la olu fɛnɛ makari kosɛbɛ nka ɲina galadonnaw y'a yira k'a fɔ embargo yɛrɛ sababuya la olu kɔni ma se ka marchew caman sɔrɔ. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ale bɛna u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo fo ka taa se Henri Konan Bédié ma ka o maa ninnu bisimila. Olu de bi kunnafoniw na bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan ka lasaw ma. Bi ye alamisa ye Zulhijja tile 8 Hijira 1447 telen ɲɛtaa bamanankan kunnafoni kanubagaw assalamu alaikum y'aw ka kunnafoni wagati selen. I n'a fɔ n ye aw ladɔnniya cogoya min na an ka kunnafoni bakurubaw la dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o yɛrɛ ɲɛsinnen don muso kɔnɔmaw ale ni denyɛrɛninw ma ni o tɔgɔ dalen don Maroc jamana ɲɛmaa Roi Mohamed Sisi ale yɛrɛ kɔni na o baaraw o nun donni o sigira sen kan bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni juillet kalo tile 7 san 2022 ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la baara ninnu ɲɛmɔgɔya kun bɛ minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga bolo a kɛrɛfɛ minisiriw caman fo ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ale ni maire a ka taa se maaba caman wɛrɛw ma olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan yaasa ka se ka a laɲɛnamaya telen ɲɛtaa seginna ni seereya mun ye an ka jɛko lɛ. A dagalen bɛ Sɛbɛnni kɔrɔ commune kati kɔnɔna la wa a bɛ kɛnɛ min kan o bɛ taa jɔ hectare 5 bɔyɔngo la clinique Mohamed Sisi ni o bɛ tali kɛ muso ale ni denmisɛnninw olu ka furakɛli yɔrɔ la o sɔrɔla an ka jamana ale ni Maroc jamana olu ka bolodi ɲɔgɔnma de kɔnɔna la Maroc ambassadeur min kun bɛ nin kɛnɛ in kan ale y'a ka nisɔndiyaw yira ka ɲɛsin ni lajɛ in sigili ma ni o bɛ tali kɛ ni clinique kofɔlen a baaraw yɛrɛ nun donni na a tilala k'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla sababuya mun na o de ye teriya mun bɛ an ka jamana ni Maroc jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga baara in ɲɛmɔgɔya kun bɛ ale min bolo a ye foli kɛ ka ɲɛsin Roi Mohamed Sisi ma a ka nin waliya ɲuman in na ka taga ɲɛsin an ka jamana ma. Cérémonie a bɛ exemple bɛɛ ma Maroc ɲɛmɔgɔ a ko pour que k'a yira teriya min bɛ Mali ni Maroc cɛ a ka fondation tɔgɔ ye fondation Alaoui pour le développement durable. Président Assimi Goïta ani Maroc ɲɛmɔgɔ u ye décision ta ko première pierre min posera kabini 2014 roi du Maroc nalen ko o posing k'u b'a kɛ k'a dilan fo hôpital in ka jɔ hôpital in jɔra a prix bɛɛ wari min dɔra la o ye miliyari 9 ani miliyɔn 900 o ye ka so jɔ ka équiper k'a di Mali ma k'a yira Mali de t'a don u ye acte notaire fɛ ka décision ta septembre kalo 21 2020 bɛ ala deli a ka barika don Mali ni Maroc u ka coopération ala ka barika don a la ala ka barika don u ka teriya la ala ka barika don la ka Mali sabati ka na ni hɛrɛ ni Ni clinique kofɔlen min filɛ nin ye a yirala k'a fɔ a bɛna kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin an ka jamana ale yɛrɛ kɛnɛya ko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ tali kɛ muso kɔnɔmaw ka banaw ale ni denyɛrɛninw ka banaw kan an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ minisiri min ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na. Ka Maroc masakɛ fo ni wale ɲuman in la k'a lase an faso ma. Donc dɔgɔtɔrɔso in bɛna dɔ bɔ musow ka degun na muso lajɔlen minnu bɛ sera jiginni ma ka jiginni minnu gɛlɛyala ko o jiginni ninnu nɔgɔya donc a b'o furakɛli kɛ den minnu fana bɛna ale diɲɛ kɔnɔ ni bana fasɔn dɔw ye jiginni bɛna gɛlɛya den fana bɛ se ka gɛlɛya degun sɔrɔ donc o furakɛli yɔrɔ de ye yan ye
nga an y'a ye k'a fɔ radio ninnu yɔrɔ la n'a bɛ fɔ a ma imagerie mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka t'u furakɛ donc jamanakuntigi ye miirila mun fɔ k'a fɔ k'a bɛ fɛ bɛɛ ka furakɛ faso kɔnɔna la yan nɔ n hakili la ni dɔgɔtɔrɔso in baara a bɛna dɔ bɔ an ka mɔgɔw ka kɛnɛmabɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kɔnɔmaw ka bɔli la minnu bɛ taa jigin jamana kɔ kan n'u ka jiginni bɛ ka gɛlɛya donc ne yɛrɛ nisɔndiyalen don halisa foli kelen de don k'a lase Maroc masakɛ ma o ye nin mun di an ka jamana ma. Clinique Mohamed VI ale directeur général ale nisɔndiyara kosɛbɛ a ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ye danaya min ta ka d'a kan ka ni jɔyɔrɔ in kalifa la a tilala ka ɲɛfɔli kɛ clinique yɛrɛ ka baaraw bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma. A y'a to n ka faamaw fo u ye danaya min dan kan n b'o fo ne hakili la kɔni ne tɛna na bɔ jigi kɔrɔ ne ni n baarakɛɲɔgɔn ni Ala sɔnna ci min dira an ma an man se kɛ clinique in a dabɔra muso ani denw ni minnu tinw gɛlɛyara ani denyɛrɛninw mais loi de création na a fɔra ko an ka denw ta fo san 5 même si nin yɔrɔnin na olu tali bɛna gɛlɛya mais min ye muso kɔnɔmaw ye ani denyɛrɛninw ye olu kɔni problème foyi t'o la jama tɔ imagerie service d'imagerie b'an bolo yan ani laboratoire u ka kan bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan bɛɛ bɛ se ka na o la. Hakililajigila ni dɔgɔtɔrɔsoba kofɔlen min filɛ nin ye ni o de ye clinique périnatal Mohamed VI ye n'a tɔgɔ dalen don Maroc jamana ɲɛma Wura Mohamed VI la ale biriki fɔlɔw yɛrɛ kɔni dara kabini février kalo san 2014. Anw ka jamana ale kɔni bi jate jamana fɔlɔfɔlɔ ye min ni gala yɛrɛ kɔni bɛ don o jamana yɛrɛ kɔnɔna la o de senfɛ seliw ni fête wɛrɛw olu kɔni mana na se kɛrɛnkɛrɛnnenya na seliba wagatiw la maaw kɔni bɛ u ka finiw kɔni don gala la kosɛbɛ nka ɲinan ta fɛn min ye galadonnaw ye olu ye a yira k'a fɔ ko embargo min kun bɛ an ka jamana kan o sababuya la bazɛn kɔni kun tɛ ka se ka sira sɔrɔ ka na o y'a kɛ olu ma se ka marché caman sɔrɔ ɲinan seli yɛrɛ la Aïssata Maïga ni Salifu Ɲare olu ye ɲinini min kɛ galadonnaw ka ko la an ka jɛ ko lɛ. Seliba kɔni ye seli mun man ka di kosɛbɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la barisa selidon sagafaga yɛrɛ kɔni kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ i pari i ka bazɛn donninko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna gala la ɲinan seliba kɔnɔna la fɛn min ye galadonnaw ye olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko embargo mun kun bɛ anw ka jamana kan a ye gɛlɛya caman kɔni lase olu yɛrɛ ka baaraw ma. Danfara b'u cɛ a bɛɛ kɛra gɛlɛya kɔnɔ mais seliba in ta juguyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ embargo in parce que an ka minɛnw dɛsɛlen don kana bon prix yɛlɛna an kun bɛ bazɛn min san 36,000 a bɛ ka san 48,000 46,000 différence ba bɛ yen bon kɛmɛ sarada la sisan mɔgɔ 10 de bɛ se ka baara kɛ 90 bɛɛ baara jɔ n'a jiginna mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ caman san k'u b'a feere n bɛ se k'a fɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen u ma voyager ɲina dɔw ma commande kɛ fana kɛra u yɛrɛ ka client minnu ye commande spéciale kɛ u bɛ obligé k'o dilan mais min ye n k'a dilan ka taa feere o mɔgɔ dɔgɔyara ɲina kosɛbɛ ka sababuya kɛ embargo parce que minɛn donni gɛlɛya sababu ye quoi an bɛ ka bazɛn sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ. Danfaraba de b'u cɛ bazɛn ma sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ dunanw nana sanni na mais bazɛn ma sɔrɔ bazɛn yɛrɛ de tun tɛ yen an ma se ka baara kɛ seli gunna sa bazɛn bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni. Bazɛn de ka gɛlɛn ɲina bazɛn gɛlɛyara kojugu seliba baara tiɲɛ an bolo kosɛbɛ. Danfara bɛ ɲinan ta ni salon ta cɛ bazɛn de gɛlɛyara ɲina n'o tɛ ɲinan ta daminɛ kun ka di kosɛbɛ alhamdulilayi mais depuis bazɛn gɛlɛyara clients salayara bazɛn sanni na étrangers mana o de jouera an kan kosɛbɛ. Ɲinan seliba galadon hukumu kɔnɔna yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko modèle kura caman yɛrɛ kɔni bɔra. Ɲinan kɔni salatini modèle ani galaxy an y'o kɛ ka caya yɛrɛ de o diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ. Bon modèle la an bɛ se ka nin modèle in ta ɲinan par exemple ni ne fanga bonyana an bolo ɲinan seli kɔnɔ kosɛbɛ ni ne kɛra an ka ɲinan seli baara fanba ye bon a modèle ka ca genre a couleur falen don mais a bɛɛ ye modèle kelen ale ni ninnu u bɛɛ ye modèle kelen ye quoi ne kɛra ɲinan baara fanba ye quoi. Bon sirili le cayara an bolo kosɛbɛ sirilimaw de cayara salati b'a la galaxy b'a la ani parisien ninnu ani motifumaw cayara olu le cayara an bolo ɲinan kosɛbɛ. An ka galodonnaw olu yɛrɛ kɔni ye weleweledakan ta ka ɲɛsin u ka clients bɛɛ lajɛlen ma. Kumakan min b'an bolo k'an lase client ma o de ye nin y'an yɛrɛ ka baaraw de a bɛɛ bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ yan u ka étranger bazɛn ninnu to yen u k'an yɛrɛ ka galadonnenw san o de ka d'an ye. O kumakan b'an bolo ka se client kɔni ma nin waati in na gɛlɛya caman ɲɛsinnaw ma
an bɛ se k'a fɔ dɔ ye bi ko bassin bɛ 1500 la bi a tigi b'a fɔ ko problème t'a la a b'a labɛn ka na sini dɔrɔn a bɛna sɔrɔ a taara 1700 walima 800 o gɛlɛya de b'an n'u cɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka faamu an nɔ tɛ ka da jamana taabolo de bɛ ka kɛ prix yɛrɛ nin waati in na prix kelen t'a la client bɛɛ ka se k'a faamuya ni mɔgɔ mɔgɔ ye prix dɔ f'i ye bi ka dɔ f'i ye sini a tigi sababu tɛ quoi baara n'a togoya dɔ nin waati in kɔnɔ sɔnni an ka bassin bɛ san mun bɛ kɛ prix kelen de la san tɔw la a bɛ gɛlɛya seli ɲɛkɔrɔ la tan fitinin dɔrɔn de kɔnɔ mais nin to o gɛlɛya ye zen nin gɛlɛya ye zen nin ye jamana yɛrɛ ka foroba gɛlɛya de ye nin ye quoi bɛɛ kɛlen don ka dɔ sɔrɔ min na. Zoonosis ni ale yɛrɛ kɔni ye bagan bana dɔ ye min ni a kɔni bi sɔrɔ microbe ale ni fɛn caman wɛrɛw fɛ bana min don fɛnɛ a bɛ se ka bɔ bagan na ka yɛlɛma adamadenw yɛrɛ fɛ o de ye kadara kɔnɔna la an bɛ seli masuruna mun na kɛrɛnkɛrɛnnen na maaw kɔni bɛ taa sagasanw na u bɛ don wɛrɛ kɔnɔnaw la o ni baganw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ dɔrɔgɛ ɲɔgɔn na o de kama an ye laɲini kɛ yaasa maaw kɔni u bɛ se ka u yɛrɛ kɔlɔsi cogoya minnu na ni bagan sugu ninnu na ka sabu kɛ a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ yɛrɛ fɛ maa min ni ale bɛna walawali caman di an ma o la ale ye vétérinaire ye ni a tɔgɔ ye ko Lasana Kulibali a bɛ Ayisata Bacili ka kuma galamaniw na. Seli ɲɛkɔrɔla in na bagan salaw ka k'u hakili to u yɛrɛ la barisa bagan dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana yɛrɛ lase adamadenw ma. Zoonosis bana ye bana min ni bagan bɛ se k'a yɛlɛmɛ adamaden na a bana sugu ka ca mais an k'a faamu k'a fɔ seliba ɲɛkɔrɔ la mɔgɔw bɛ sagaw minɛ ka na n'a ye u k'aw hakili t'u yɛrɛ la donc bagan bɛ se ka bana yɛlɛma adamaden na. Kɛmɛ sara la bana 60 de bɛ yen nɔ ni bagan bɛ se k'o yɛlɛma adamadenw fɛ bagan furakɛla bɛ ɲɛfɔli k'aw ye bana ninnu suguyaw kan. An bɛ minnu dɔn o bana fɛn o ye b'a fɔ min ma tɔnɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma adamaden bɛ se k'o sɔrɔ bon hali ka maga bagan na ten ou bien bagan kɔnɔbolitɔ i mana maga a bo ninnu bɛ se ka a yɛlɛma i fɛ par exemple denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye bon olu ka jateminɛw man ca e b'o saga faga i b'a d'u ma o bɛ taa ka taa a furu fara k'a nugu a bo ninnu bisi bon sisan i b'a sɔrɔ sogo mɔna ou bien sogo yera n'a mɔna u t'u tɛgɛ ko k'a jɛ o boli dɔrɔn u bɛ t'u tɛgɛ don sogo la u b'a dun donc u bɛ se ka tumu fa ni tumu yɛrɛ dun donc i b'a sɔrɔ kalo kelen kalo fila o kɔfɛ tumu bɛ du kɔnɔ bon sogo fɛnɛ a furu ni a nugu ninnu n'aw b'a tobi a ka mɔ mais n'a ma mɔ e y'a balabala ten k'a dun tumu dɔw bɛ yen nɔ o tɛ sa donc e y'o mɔbali dun a b'i minɛ. Ninnu kɔfɛ baganw ka bana yɛlɛmata dɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ. bon dɔ fɛnɛ bɛ yen u b'a fɔ ko brucellose n'u b'a fɔ o ma ko tonso ɲimi bana o fɛnɛ o bɛ bagan minɛ a bɛ adamaden minɛ donc a bɛ se ka sɔrɔ sogo fɛ tuberculose fɛnɛ ale ye sɔgɔsɔgɔ bana de ye symptôme bɛ fɛn na tuberculose n'a bɛ saga la n'a bɛ dɔn tuberculose n'a bɛ bagan n'o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ye a bɛ sɔgɔsɔgɔ bon a bɛ fasa donc fo galagakolo ni fɛnw bɛ bɔ mais tuberculose dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'a ye bagan ka bon mais i b'a sɔrɔ a b'a la i b'a sɔrɔ a ma hali n'a bɛ sɔgɔsɔgɔ i b'a sɔrɔ a tɛ sɔgɔsɔgɔ waati bɛɛ i t'a jateminɛ n'i y'o façon faga lahiya la bon n'i y'a kantigɛ a ma fɔ k'a b'a bɛɛ la dɛ mais ni e bɛnna n'o bagan sugu ye n'i y'a kantigɛ bon pour que k'a dɔn sogo lajɛli de b'a dɔn k'a fɔ ko tuberculose b'a la bon o dɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ pusew b'a dɔn vétérinaires b'a cogoyaw dɔn k'a fɔ n'a bɛ bagan na n'i ye a bagan faga k'a kɔnɔ fara bon taamasiyɛn minnu b'a la n'o ye ganglions ni fugofugo ani furu ani biyɛnw i b'a sɔrɔ caman b'a la i b'a ye a tɛ don o de y'a to a kɔlɔlɔ barika ka bon mɔgɔw k'u hakili to a la a ma fɔ k'a bɛ saga bɛɛ la mais janto yɔrɔ la kɔrɔkɛw ka ɲi. Walasa k'an kisi ni bana ninnu ma a ka kan an ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan. Bana dɔw bɛ bagan na a bɛ se ka yɛlɛma nɛgɛtigɛ murutigɛda fɛ donc tobilikɛla ninnu o de y'a to an b'a fɔ a bana sɔrɔ cogo ka ca o de y'a to an b'a fɔ a y'a ta ka taa sogo lajɛ ni bana t'a la mais ala ye gɛrɛsɛgɛ don sogo banabaatɔ la bon e muso bɛ tobili kɛra a bɛ ka sogo tigɛ k'a fɛ muru bɛ se k'a tigɛ bon i b'a sɔrɔ joli fɛnɛ sogo ye banakisɛ b'a la n'o joli taara da ale ka murutigɛda la a bɛ don
o jago a bɛ contaminer o cogo la wala o de y'a to sogo sanuman i k'a dun o de ka fisa donc laɲini ye min ye lahiya saga baden de bɛ faga saga miliyɔn de bɛ faga Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ a caman b'a la a tɛ lajɛ plus que a plupart yɛrɛ si tɛ lajɛ o de an k'o de dabila a ka don an taabolo la. Mali de ye jamana fɔlɔ ye bagan mara la CEDEAO kɔnɔna la nka o n'a ta bɛɛ fɛn min ye baganw sɛgɛsɛgɛli ye o ma don ba la fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ. Bon maintenant ne bɛ gouvernement kɔni an bɛ gouvernement de jalaki anw de ye premier anw de ye fɔlɔ ye bagan mara la an sigida jamana ninnu mais n'a fɔra ko anw ye premier k'a fɔ ko anw y'u ka gouvernement yɛrɛ tɛ kɛ valeur don an ka sogokow n'an ka bagankow la vraiment a ka bon hakili ma bɔ parce que sogo lajɛli a ka ɲi kosɛbɛ donc gouvernement kan k'i basé a kan mais ne fɛ maires de kɛ problème olu de ye élu ye jama de y'olu ta quartier kɔnɔ commune kɔnɔ mais olu ka d'u ka programme na état bɛ se k'u dɛmɛ cogo di vétérinaire minnu formé na n'olu bɛ kin kɔnɔ i b'a sɔrɔ vétérinaire formé caman bɛ u b'u wele ka na dɔrɔn ka na a bɛ formation k'u kunna tile 15 yanni seli ka se donc sogo kan ka lajɛ cogo min na bana minnu bɛ yen nɔ n'u ka ca an fɛ yan nɔ n'u bɛ se ka u bɛ conseil di mɔgɔw ma. Kumakan laban na bagan furakɛla ye ladilikan dɔ di bɛɛ lajɛlen ma dutigiw kan k'u hakili to u ka baganw santa la wa ka baganw sɛgɛsɛgɛ bagan furakɛlaw fɛ o bɛ kɛ sababu ye k'u kisi ni bana ninnu ma. Arafa ye don ye san kurukara kɔnɔ min ni ale yɛrɛ kɔni barikalen don kosɛbɛ ɲinan ta o bɛna bɛn sini juma ma juillet kalo tile 8 san 2022 yaasa an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ silamɛya yɛrɛ kadara kɔnɔna la Imam Usman Jara an kɔni sera ale ma yaasa ale bɛ se ka ɲɛfɔli caman k'an ye Arafa ale fasamasiyaw la cogoya minnu na a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Arafa kulu o de kɛra yɔrɔ ye min ni silamɛya yɛrɛ kɔni tɔ sinsinna yen kosɛbɛ an ka jɛ ka a ka ladilikanw lamɛn. Alhamdulillah Arafa don ale ye san don na sɔn hɛrɛma ye don min ka di Ala ye ka tɛmɛ san don bɛɛ lajɛlen kan o ye nin kalo tile 9 ye n'o bɛ bɛn Arafa don ma diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan dɔw farikolo bɛ kɛ kɛnɛ kan dɔw farikolo tɛ kɛ kɛnɛ kan nka u dusukun bɛ kɛ kɛnɛ kan silamɛya diinɛ de bɛ o kɛ k'a yira an na k'a fɔ diinɛ in ye Ala subhanahu wa taala ka diinɛ de diinɛ in ye Ala kelebantiya diinɛ de ale don in de Ala subhanahu wa taala a bɛna seereya jɔ melekiyaw kan tiɲɛna aw ko ni ye hadamadenw da u bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo kan nka u filɛ nin cɛw ni musow u bɛɛ lajɛlen fini kelen de b'u la lahalaya kelen de b'u la kunkolo bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ɲɛsilen don Ala kelen ma ka Ala kelen wele hali ni kanw fɔra ɲɔgɔn kɔ siyaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kabilaw fɔra ɲɔgɔn kɔ nka bɛɛ ko Allah Ala tɔgɔ mun dɔɔnin don ka tɛmɛ tɔgɔ bɛɛ kan donc bɛɛ bɛ Ala wele i ka kan na bɛɛ bɛ Ala wele n'a mankutu ye bɛɛ bɛ Ala wele n'a Ala subhanahu wa taala y'a yɛrɛ wele ni fɛn mun ye o don de bɛ wele ko Arafa don ale don de fana ye don ye Allah subhanahu wa taala a y'a yira k'a fɔ silamɛya diinɛ n'a dafara n'a bɛ fɔ Allah subhanahu wa taala a ye déclaration solennelle kɛ k'a yira silamɛya diinɛ mun n'a daminɛra n'an fa Adama ka na ciden bɛɛ lajɛlen ma a diinɛ dafara ni Alakira cilili ye sallallahu alaihi wasallam dɔw b'a yira ale don ni san don tɛ kelen ye Alakira ko sallallahu alaihi wasallam hiji baaraw la n'i ye Arafa jɛ dɔrɔn i ka hiji fana man ɲi ale don de fana ye don ye ni duwawu bɛ jaabi a la Alakira ko sallallahu alaihi wasallam don tɛ yen don mun duwawu jaabi ka teli n'a ka di Ala ye ka tɛmɛ Arafa don kan o kama mɔgɔ kan k'a don kɛrɛnkɛrɛn ni Ala wele k'a kɛrɛnkɛrɛn ni Ala kosuma ye k'a kɛrɛnkɛrɛn ni baara ɲuman kɛli ye walasa i bɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la cogo min na a don Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko Ala kosuma bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnnen don nka Alakira y'i sɔnni sinsin duwawu dɔ kan n'a ko ale Alakira sallallahu alaihi wasallam ani nabi ɲuman fɛn fɛn mun kɔnna ale ɲɛ ni Arafa don tun sera u bɛɛ tun bɛ Ala kosuma mun kɛ ka caya o de la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mɔgɔ kan ka nin fɔ ka caya ka fara nin kan Ala welew ani Ala kosumaw
minnu dayɛlɛnnen don khasatan minnu ye duwawu ye duwawu mun n'a ye duwawu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala b'a fɔ an ye hiji hukumu kɔnɔla la ko n'an bɔra arafa an ka ala kosuma a ko mɔgɔw dɔw bɛ yen olu hami ye diɲɛ dɔrɔn de ye lahara t'olu ka hami na olu b'a fɔ ala diɲɛ di an ma ala ko k'olu niyɔrɔ ka dɔgɔ u bɛ diɲɛ sɔrɔ nka u pɛridilen don lahara nka minnu b'a fɔ ala an bɛ diɲɛ hɛrɛ in nɔfɛ i k'o d'an ma an bɛ lahara hɛrɛ fana nɔfɛ i k'o d'an ma i k'an kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma k'olu de ye niyɔrɔ sɔrɔbaga ye n'o ye rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar a bɛ fɔ k'o ye duwawu la condense ye a bɛɛ b'a kɔnɔ tɔw bɛ y'a détail ye diɲɛ hɛrɛ détail i bɛ se k'olu di lahara hɛrɛ détail dɔw i bɛ se k'olu di nka nin ye a condense ye mɔgɔ min b'a fɛ ka kuma lasurunya k'a bɛɛ kɛ dakurunya kelen na hɛrɛ bɛɛ ka k'a kɔnɔ diɲɛ hɛrɛ fɛn fɛn mun ni hakili bɛ se a ma hakili tɛ se a ma k'a bɛɛ don duwawu kelen kɔnɔ o de ye nin ye rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar ka ala kosumani ni ani ka ala wele wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na an b'a fɔ arafa tile bɛɛ don nka ɛri 6 b'a la o de ye ɛri la samanti ye mɔgɔ k'i jija hijidenw bɛ seli fana ni lagasara fara ɲɔgɔn kan u bɛ sɔrɔ ka yɛlɛn ka taa arafa ka taa u consacrer k'u yɛrɛ di ala wele ni ala kosuma ma bi dɔnni hukumu kɔnɔna la an b'a dɔn u bɛ yen wagati mun na a daminɛra wagati jumɛn a banna wagati jumɛn e fana bɛ yan i fana k'i jija i bɛ se k'o wagati tɔnɔbɔ cogo di ka wagati dɔ di yɛrɛ ma ala kosuma ni ala wele ni ala bato la nka wagati in mɔgɔ minnu tɛ arafa kɛnɛ kan a lajanyanen don fo ka taa se tile binni ma o kama alakira ko sallallahu alaihi wasallam farifoni ani jija bonda kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ hiji la olu kana sun hiji sun y'olu ma balilen don nka minnu tɛ hiji kɛnɛ kan olu ka sun ka dɔ fara jija kan ala subhanahu wa ta'ala k'a b'a jigiya olu bɛ na san 2 jurumu yafa sɔrɔ san mun tɛmɛna ani san mun n'a bɛ nalen ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Agence de voyage groupement Alouda ale ka ijidenw olu yɛrɛ kɔni nimisi wasara kosɛbɛ Medina ale ni Mina o yɛrɛ bateau kɛli la o kɔnɔna la u kɔni bɛna u sɛnsɛn ka se min ma o de ye arafa ye ni o yɛrɛ kan ka bɛn sini ma o nisɔndiyalen kɔni bɛ ka o don kofilen yɛrɛ kunbɛn yasa an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ Alouda ijidenw olu ka koɲɛw la Abubakar Tolo ale ye jamu na se an ma Ali Kulubali ale ye ɲɛfɔli caman kɛ o koɲɛw la. Alisilamɛya diinɛ don fɛn ye ni a bɛ bɛn ani keleya kɔfɔ ani fɛn ye ka se ka jogo ɲumanyaw kɔni kofɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ni o diinɛ kɔni jateminɛ a sigin bɛ fɛn ye gwakulu 5 bɔɲɔgɔnko kɔni de kan a 5nan o kɔni bi waliya fɛn ye san o san n'u ye hiji baaraw kɔni de o de la agence groupement Alouda ni olu kɔni ka fɛn ye hiji talaw ye o bi kɔni wuli ka jɔ kɛ ka se ka kɔn ka taa ni u ye yasaw na se ka t'u ka hiji baaraw kɔni kɛ cogoya min de la ɲinata o kelen de kɔni kɛla o fɛ o selen fɛn ye Maga jamana kan Medina sigikɛla ka taa se Maga sigi kɔni ma fɛn ye agence Alouda olu ka hiji talaw olu ye lafiya min sɔrɔ baara la ani u ka hakilila min kɛla fɛn ye o ye ɲɛfɔli kɛ o la. Maga sigi kɛra alhamdulillah hɛrɛ la a kɛra baden kɔnɔ tɔɔrɔ fosi ma mɔgɔ si sɔrɔ dumuni ko alhamdulillah siyɔrɔ ko problème fosi tɛ alhamdulillah bateau kɛ ɲama dumuni an bɛ taa fadaw siri haramu siri kɔnɔ mashallah basi foyi tɛ mɔgɔ ma tunu problème ma mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ ma don digi wɛrɛ la mashallah hɛrɛ dɔrɔn de kɛra Maga sigi kɔnɔ alhamdulillah mashallah a kɛra hɛrɛ kɔnɔ alhamdulillah an ye Madina sigi kɛ k'o ban ka na Maga sigi kɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu k'a barika da jɔ i bɛ lahala o lahala i bɛ ala le tanu k'a barika da hɛrɛ ni hɛrɛ tana kan an b'a jigi fa an kɔni an nana Maga cogo min na hɛrɛ kɔ an ma foyi sɔrɔ ni hɛrɛ ni baden tɛ farmasiyɔn kɔnɔ a fɔra an ye fɔcogo an ye bonya sɔrɔ a kɔnɔ min ka bon n'o ye an ye karama sɔrɔ a kɔnɔ min ka bon n'o ye an y'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ an y'an ka bateau kɛ an wasalen an darajalen an ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a kɔnɔ alhamdulillah an b'a jigi fa alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ an ye bateau fɛn fɛn k'a kɔnɔ yarabi ala k'o minɛ an ye. N'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye agence de voyage Alouda olu ka fɛn ye hiji talaw o kɔni nisɔndiyalen kɔni don o y'a jira k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ yen n'o de kan ka kɛ kunnafoniya bi di sani fɛn ye baara ninnu kɔni ka kɛ ko o dɔ kɔni kɛla fɛn ye wasaba ye olu kɔni ma. Yɛlɛlen kosɛbɛ u bɛ ka mɔgɔw ka lahalaw muɲu u bɛ ka mɔgɔw ka mobiliser ka informer kuma bɛɛ ka se ka kunnafoniw di baara fɛn fɛn n'o bɛ kɛ kumana kunnafoni bɛ kɔn an ye walasa mɔgɔw ka se ka faamuya o hakili jigin ka sɔrɔ a bɛɛ kɛra Bamakɔ formation na walakin bɛ ka se ka toujours kumana ka mɔgɔw hakili jigin o fɛn ba ye ka daga mɔgɔw tɛ kelen mɔgɔw ka faamuya man kan mɔgɔw ka hakililaw tɛ kelen donc kuma bɛɛ ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw hakili jigin o ye koba ye inshallah taala ko in kɔnɔna na a kɛra hɛrɛ kɔnɔ mashallah Alouda ka baaraw kɛcogo ka ɲi.
Mali hijidenw fo ka taa se fɛn ye kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye agence de voyage groupement Aluda olu ka hijidenw kɔni ye o kɔni ye baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min bi hiji baaraw kɔni kofɔ n'u ye kun fɔlɔ kɔni ye a jirala k'a fɔ a baara tɔ o kun ye min de ye sa u ye arafa kɔni de o de hukumu kɔnɔ fɛn ye agence de voyage groupement Aluda olu ka hijidenw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko o kɔni nisɔndiyalen don ka o kɔnɔ ka sababuya kɛ baara kunfɔlɔ olu ɲɛna o d'a b'a la k'a fɔ min bɛ ka na o fana na ɲɛ ya rabbil alamin maganta in kɛra kɛcogo min na alhamdulillah ma jigi fa kɔnɔ arafa kɔnɔ a ka nɔgɔn n'o ye ne bolo alhamdulillah rabbil alamin hali bi ala ka kɛnɛ sabati ani silama bɛɛ lajɛlen fɛ an fɛn fɛn ala y'an wele a kɛnɛ ka cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbil alamin ala k'an bɛɛ tubi ka bɔ an ka jurumu la k'an bɛɛ tubi ka bɔ an ka kotɔ la k'an bɛɛ tubi k'an kɛ ala sago k'an ka nabiya sago ye ka taa fɛn ye masaw tala ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye dugukalo sanuma ye yɔrɔ min fɛn ye kisi ni nɛɛma ba ma n'u ye kira o dalo yɔrɔ don a jirala k'a fɔ fɛn ye fasodenw ani agence Aluda hiji taala minnu bɛ a yɔrɔ la olu kɔni ya duwawuba kɔni kɛ faso Mali ye ka sababuya kɛ jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ a na se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min de la alhamdulillah faso Mali alhamdulillah an bɛ duwawu de k'a ye hakikatan an bɛ duwawu de kɛ jamana in ye ka d'a kan jamana in de ye anw ye an mana yɔrɔ Mali y'a ye mun bɛ k'an ka fɛnw lajɛ k'an ka foro lajɛ k'a fɔ Mali mashallah mun jamana in an bɛ duwawu de k'a ye hali sisan an ye duwawu min k'a ye ala k'a minɛ ko ni ka duwawu k'a ye toujours fo ka taa baaraw ban jango arafa dɔ inshallah an bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛn sala jamana in kosɛbɛ an kɔni an bɛ min fɔ an bɛ duwawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye jamana in bɛ bolo min kan bɛɛ bɛ a kalama an tɛ se ka na hiji kɛnɛ kan k'a fɔ ko an bɛ ɲina an faso kɔ an bɛ ɲina fasodenw kɔ an bɛ duwawu kɛ bɛɛ ye ala ka jamana suma ala ka jamana kolo suma ala ka fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala ka a duga agence de voyage groupement Aluda olu kɔni ye jɛkulu min bi maaw doni ka taa maga lafiya hɛrɛ ani baden kɔni kɔnɔna na o de la u ye fasoden bɛɛ wele maaw k'u ɲɛsin fɛn ye ni agence in kɔni ma maaw na se k'u ka fɛn ye hijiw kɔni kɛ nɔgɔya la k'a sɔrɔ fɛn ye gɛlɛya mun sɔrɔ cogoya min na o b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ni diɲɛ fantɔ kibaruyaw la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale ni Laurent Gbagbo fo ka taa se Ari Kona BG ma olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn ye sigi dɔ kɔnɔna la juillet kalo tile 14 yɛrɛ kɔni wagatiw la a yirala k'a fɔ ko ni baara nin yɛrɛ kɔni kun bilalen no sen kan ka kɛɲɛ ni u ka waleyaw ye mun yɛrɛ kɔni b'a to politique ko fanfɛla bɛ se ka mada cogoya min na i n'a fɔ a décision tara cogoya min na u ka dialogue politique wagatiw yɛrɛ kɔni na ni o kɛra san daminɛ la u ka jamana kɔnɔna la ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni jate minɛ politique ko fanfɛ basigibaliya caman yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa saba yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ san 2010 wagatiw la fɛn min ye jamana kalafili ye ni o tɛmɛna Laurent Gbagbo ni Alassane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra sababu ye ka maa ba saba bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na o de kɔnɔna la Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni kun minɛna k'ale yɛrɛ datugu avril kalo kɔnɔna la san 2011 wagatiw yɛrɛ kɔni na san 2020 kɔnɔnaw la fɛn min ye kalafili ye n'o tɛmɛna Alassane Ouattara ni Kona BG yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna la maa 85 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔnɛna a nin na maa 100 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni banana o kɔnɔna la fɛn min ye Alassane Ouattara ye ale yɛrɛ kɔni taara ka kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ye a siɲɛ 3nan yɛrɛ kɔni na o kɔni kɛra wale mun ma bɛn fanga sinamatɔ maaw yɛrɛ ma cogoya si la barisa u y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana sariya yɛrɛ kɔnɔna la ko o tɛ a kɔnɔ ni o ye u ka constitution ye Niger jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko association dɔw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka campagne dɔ bila sen kan n'u b'a fɔ ma ko Tabaski école walasa fɛn min u ka jamana kɔnɔdenw ye selidenw u kana yiri yɛrɛ kɔni tigɛ k'a dama tɛmɛ walasa ka layiya suguw yɛrɛ jeni cogoya min na a yirala k'a fɔ ko Niger jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba yɛrɛ kɔnɔ ka kɛɲɛ ni seliba sugu jeniw yɛrɛ kɔni olu bɛ yiri hakɛ min yɛrɛ kɔni tigɛ ka don suguw yɛrɛ kɔrɔ o bɛ taa jɔ fo yiri tɔn 50 bɔɲɔgɔnko de kɔni na o kɔni bɛ taa bɛn yiri 25 bɔɲɔgɔnko tigɛli yɛrɛ de kɔni ma o de la a yirala k'a fɔ ko ni kɔ ma kɛ ni waleya ma a kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni cɛncɛnfuko yɛrɛ kɔni cayali ye u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u ka nin baara in kɔnɔna la ni o ye campagne école Tabaski ye a kɔni kɔnɔna la u b'a laɲini maaw fɛ u k'u ka nin baara ninnu kɔni kɛ ni charbon ye ka fara o kan télévision fo ka taa se radio sow la u bɛna spoti dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya ni waleya ninnu kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni na fo ka taa se concours ni yirituru baaraw caman ma
Nigeria jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye kasoladenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbacimaw ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka kaso dɔ kɔnɔna la ni o n'u ka jamana faaba yɛrɛ kɔni man jan olu yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ kaso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko banbacima maa 64 bɔɲɔgɔnko ni olu kun bɛ ni kaso in kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni bolila i n'a fɔ u ka lakanako minisiri Bashir Magashi ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko Boko Haram maaw yɛrɛ de kɔni bɛ sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔfɛ banbacima minnu bɛ yen nɔ ni u b'a f'u ma ko Ansaru ni olu ni Al-Qaida maaw yɛrɛ de kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo a yirala k'a fɔ ko olu ka ɲɛma Khalid Barnawi ale yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kaso kofɔlen in kɔnɔna la kabini san 2017 wagatiw yɛrɛ kɔni na o de la ni yɔrɔ sigibagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko marifacikaw ni explosion kɔni gana kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye Nigeria jamana ɲɛma ye Muhammadu Buhari ale yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taa ɲɛda tiɲɛni min yɛrɛ kɔni kɛra ni kaso kofɔlen in kɔnɔna la fɛn min ye kaso gardien ye olu kɔni ye a yira k'a fɔ arabadon ko maa 600 bɔɲɔgɔnko ni olu yɛrɛ kɔni kun bolila ka bɔ kaso in kɔnɔna la ko tɛgɛ dara olu yɛrɛ kɔni kan o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kaso lakanabaga maa 1 o yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na Somali jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko banbacima minnu bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ u ma ko Shebabu a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ ninnu yɛrɛ kɔni kelen n'u ka basigibaliya sabati ni jamana kofɔlen in na hali n'o y'a sɔrɔ u gɛnna ka bɔ duguba caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana faaba Mogadiscio san 2011 wagatiw la a yirala k'a fɔ k'u kɔni bɛ u ka wula kɔnɔna ninnu yɛrɛ kɔni na wa u kelen don k'u ka waleya cɛjugu kɔni caya nin wagati ninnu na u ka jamana ɲɛma Muhammadu ni ale yɛrɛ kɔni ye Somali jamana mara san 2012 o ni san 2017 wagatiw la n'a tilala ka suganti tuguni ka bila fanga la ale kɔni ye a yira k'a fɔ k'u ka gouvernement maaw ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan walasa ka se ka ni maa ninnu kɔni kɛlɛ ko o fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni ma marché a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu yɛrɛ kɔni tɛna négociation kɛ ni Shebabu ninnu ye fɔlɔ nka n'a wagati sera kuma min na u yɛrɛ na sigi ka fɔ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa kɔni bɛ ni maa kofɔlen ninnu nɔfɛ ni nimisa b'i la n'i bɛ fɛ ka i sen bɔ a la ko tubi da yɛrɛ kɔni yɛlɛlen don ka bila o tigilama yɛrɛ kɔni ye olu ka jamana kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔ ko fɛɛrɛ mun yɛrɛ kɔni kun kan ka bila sen kan o de ye ninnu maa kofɔlen ninnu bɛ wari sɔrɔ sira fɛn fɛ ka se k'u ka baara jugu ninnu kɛ ko siraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun kan ka datugu Somali jamana ɲɛma kura ale kɔni a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin Joe Biden ma barisa a kɔni y'a yira k'a fɔ ko lamɛrikɛnw nata Somali jamana kɔnɔna la ka se ka u dɛmɛ Shebabu ninnu kɛlɛli la hali n'o y'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛma kɔrɔ Donald Trump ale kɔni kun y'a laɲini a ka fintigilakaw ka segin Ameriki jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ye dansigi kɛ bi kunnafoniw na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan telen ya taa sugantili la k'a yirala k'a fɔ a bɛ se ka an ka kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook walima YouTube ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan wagati wɛrɛ ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma inshallah